Yaninga donga bi nouvelle la kada auma. Je vais saluer d'abord la jeunesse malienne. Ne me Mali jeunesse belle fofolo. Ne bala me baga même Mali jeunesse befo. Même Mali jeunesse befo ku wolu mandon. Parce que Malien, ame kuma la elimina bi, ame kuma la elimina sans. Mali force de changement. A bela jele, a bekera fakelen bakelen. A bekera fakelen bakelen. A bebeka do dakelen fait, kabo dakelen fait, ame kuma la elimina en fa jamana konala. Donc ola amba fuko alhamdulillahi rabbil alamina. Vraiment Malien, ne bena mun fo aw nyana. Nan tura ni tolata, fo itato Mali te jo. Ali femite Mali obe jo nan tura ni tola. Vraiment ne nyebe bela, be et je dis tout le monde. Mali kono ita foko tobe mola, ita foko mobe ko mo duruba tiki ko kate bi keneka ame kuma la elimina. Vraiment moi je salue la jeunesse malienne. Mais befo, ne mo ta to ma drome fli. Mali be fa la nyonka. Mali be, quand je vous dis Mali be, ne beni Mali de don. Ne la mona Mali min kono o Mali de ni. Ne beni Mali de don. On a mona to mina, ameni Mali de don. Bon ni ne kuye Mali je, mais ni ala sonama, ibaro ko halala dinya. Halala dinya e fendo de ni as ni moko kabena tu au jolena. Halala dembe wuli ki jo. Donc me Malien don fo, me Malien don fo, me Mali force bela jele fo. Vraiment nga sini boli na ala sonama ateke bashi na be bashi mi je na ala sonama. Vraiment ni ko ma wonye woleli min kenya. Asam sovo le Mali woleli min kenya. Diaspora woleli min kenya na mega kashia woleli la. Na ye be wole ka foko bega franjonga. Nu donc me ku fosaja. Mali on me kuma la elimina anga foko alhamdulillah tari. U be fra la nyonka. U be fra la nyonka. Ame kuma la elimina 600 ou fone be directi la. Ou be ku kuma fo, ou be ku changement ke nyon fait. Vraiment kunu boni kera bayana. O temele kelenga boy ngelenga Mali befo, ngelenga Malien befo. Be yere saisi parce que jamana ko de dou. Ne bena mun fo Mali force de changement mo nyana. Ne ka corona o chamay. Ne Musa Keleke wasonga do. Aute muno Mali kuina. Malien nyebe bela. Donc muno le kangada benyana. Donc niga kekun Keleke jeliaka parce que Malien te machi janfa. Malien ma delika ma janfa. Modi Malien janfa. Donc akana to masika unenge. Malien on tare bi on tare do chini. C'est nous la jeunesse malienne. Parce que Moro be akonoko et en fa de Mali jo. Yefom. Avec tout le respect sur eux. Ou tira Mali jo ha, ou korla, ou bebu sadige dala. Ni Moro e sambi oro soroka ba. Yefom. Ala ere promesse mdi arama dema, ala subhanahu wa ta'ala comme ngo islamia de kana yanga kuma islamia kan dona. Ala muye arama denda. Ala ko islamia dema. Ko ni sambi oro soro, ko promesse fuite ale enale ala chetuguni o kofe. Mami ko la ilaha illallah. سيدنا محمد النبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم وحده لا شريك له له الملك وله الحمد او كل شيء قدير على كو انسلمما امون me kurane kala ayine kate mamunu be tugun mamunu be seli karamo kane ne ko ma amunu be Qur'an kala amunu be Qur'an daile bismillahir rahmanir rahim amunu ba daile ga kala ne kamo mogodi ma ala ko amunu ma amunu ko la ilaha illa allah سيدنا محمد النبي ورسول الله صلى الله عليه وسلم على كل سلامة كوني يسامبي ورسولو كتابنا جيخونو ني على مكاني دي نتلك مكان كوني يسامبي ورتمي كوفا بدي مومن ما او كوفي oye i gardigadi donc meka kuma Mali sifina kawde fe parce que bien qu'il y en a sendale bien kalaka o te bien faut que diawli ala du te jinga kuma ma sife ala kuna ala ye fema di aramadema ala ye femme di aramadema donc ni question e muni na ba o kono kametu en femme nko parce que dobo o colore bulu en fa sitna Mali jo dobe tuku ka karamo ko aka karamo fe temena sans bureau ka ba foko ne to dante ko afu na kono ko ali demu tous les coups Mali jo yefom o ala bakane na ba de ni temena sans bureau ka itabara je kono e ka gi sika misiri de kono ki dabo politique la et le politique mi gebe politique ka alma duna tubi ne chrétien ka tani mo église la ne islamien ka tani mo misiri kono mais ne mama temena sans bureau ka avec kia wallahi billahi suma taala ya ma alaka kurana kuma kan batu ama alaka kurana kuma kan batu pourquoi nya fo ame kuma na bi ma cité Mali kono ni si sans bureau ko fe ke se ka Mali jo atei do ba foko dante ko to dme no de fonyana
ngo alamade ika ala deli akila akili mbi nafa duani lahara et anga kumake ayebe Poutine mouna quand Poutine deviendra président des États et de la Russie quel âge il avait sans dire que Poutine avait quel président mamina Poutine n'avait pas 60 ans Poutine n'avait pas 60 ans donc il faut calculer les choses ama faut qu'il ait sans soro kito fangala obe famia mais ne connaît que jamana bo bolola que jamana bo bolola masita qui a sambi woro konnala c'est pas possible c'est impossible bon il faut le faire ni nga malien dion calculer ni nga calculer no ya bolo ça doit ralentir le calcul ça doit enlever beaucoup d'anomalies dans votre tête nous en soirée faire na terrain ka na faire na dugolo kan woni parce que baro do a karulu ka loger planète Mars ka ne a fonya na ngulu ka tante ne bolo ne te vit planète Mars ka moi je vis ici 1 à 1 plus 1 est égal à 2 donc aka donc faut la jeunesse malienne moi Danté et les diaspora nous sommes tous fiers de vous ayni munkeni ta akana bonika abe tonne ka akana massif fato aka donc na kulukoro nyaka sa parce que massif faté malijo awde bena malijo an new on est bien Malijo. Massi bâti na Malijo avec tout le respect. Aïe be bateau ya kaka gado a faille. On est bien Malijo. On a mousso nan deux inshallah. Que cela soit très clair. Au bon qu'on fait, mais la diaspora befou. Ensemble sauvons le Mali. En train de moloquer forçu. Je suis très fier. Yefamou. À tout pour tout, Nere Danté, moi j'ai fait à peu près 1,5 million de dit alhamdulillah. Ouais début drone. Nous me munga chanoui. Mais il va mettre un message. Jamana Jordo cliquer le côté. Donc on l'a 600. Anye 1,5 million. Anye otako di force de changement mroma. Wala se ko se ga bono yokuira demain. En même temps, war to sisa anye munke anye uniforme, oni casquette ni t-shirt, oni banderolu, anye ota sisa, oni mrobe mobilisation ke, sotrement même ro tato na kataka siniboli la inshallah, anye be injecté ka do ola. Donc en même temps, en claque fondoni à peu près 400 000 comme ça, anye black refait en cas chienre ni force de ni ensemble souverainement libre mouvement munke, donc am seka au mouvement que nous na ala sonama. Mais moi ni malin do fait inshallah. Chienre mo deli ala na krakama. On peut faire plus mieux. Nango ame jamana jo te kulonge. O fera te malen ko ka boy. Mena nkangarda mo do to ka ne wole ko ne be ka tie fo américain on ko ne ka sabali. Mena fo ben avec tout le respect. Ma sikana ne wole kibe o fo yana. Vraiment avec tout le respect. Quand ça vient de mon pays, ni se ka wole ka fo ko décourage, il faut continuer. Quand ne wole kibe la sera. Ne te fort dia ka fo am chiffre. Que cela soit très clair. Il se ka joron la ka te manyara kan. Neka malika bonne bolo kateme dia fembe kan que cela soit très clair yefom ni américain blané ko bi metan fabara benela ne ma bo sans fait kachu donc me fait ka carré de malien yi parce que doga barade ka to ko mo wole ka mana ne to grena moi je ne vis pas dans le net strandon net ali mo me stran baro ke ne no te baro ke yefom donc me ni ko gadiye kana wole kibe mana ka fonyana kana wole kiba fonyana yebe ka tie fo metili trop la vérité to fi fani banyana kana no fonyana. Moi, je suis un Malien. Tout homme qui s'attaque à mon pays, tu vas t'attaquer à moi. Maoumani, les gens attaquent, ils viennent sur le nez. Il faut bien. Que cela soit très clair. Nous, au fond, qu'elle a dépend, madame. Parce que c'est notre état. Selon moi, j'ai déjà. N'est-ce qu'elle était trop belle. Ma cité Mali sans fait. Abedam n'est dans tes follow là. O mama wolo, o mate wolo, o matina wolo. Il faut. Fais que le Mali sans fait. Allah dit. Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allahu. Ya Allah, donne le Mali sans fait. Nous le faisons nyana ngo jamana dim kolon o de jamana ci aba kono ko dugu beleba te jiya kono jamana dim beleba de be jiya kono aw nyala law dugu beleba te jiya kono jamana dim beleba o de be jiya kono président beleba te jiya kono président mo de be jiya kono ala ya beda ka nyeda ama ka senda ama ka bulu dama ka akli dama ama mo si akli dan ka foko ke nange servo ke beleba bay ijo e kunlo ka do nange servo ke fitini aramade ne dantan fe jekolo masima tike ka donia la fe ja fo aramade ma e de la ka mo e jekolo ka fo ko ala e donia mi dina ma ko ne ka donia ma bo e de la ka mo ko fo mo ba fiena ne ma kala ni kana ne te ni kame ne te se ni kaina mais e mo ka fo ka jora ko ala e donia mi ndama ala ya danto mi na ma fo mo si te ka don tala mo si il va vous quitter faire le don comme ko kulo mi be e kun ke e joro la o mo ba wolo tino mo e dia kon donc malion ay bo sigola ay bo zirinda la ay bo nya fa nga sabala ka mo ke ala e aka dabla tanga ma mo ke ala li dabla ante jamana njo be jo inshallah donc ça c'était entre parenthèses
pour que mɔgɔ minnu bɛ n wele k'u bɛ manakan fɔ ne ɲɛna ne de fɔ aw ɲɛna n ko ni ala sɔnna ma aw bɛna maliyɛndenw yɛrɛ yɛrɛ aw ɲɛ la an bɛɛ ye maliyɛnden ye dɛ mais an tɛ kelen ye dɛ ni ala ye musodenw fure sɔngɔ kelen na dɔw ba b'a da k'a kun ci dɔw ba b'i yɛrɛ faga i ye faamu masa min ye ala ye mali de ye deli kɛ sarakaw de bɔra jeliw de bɔra jamana in kɔnɔ ko ala ka jamana in jɔ an n'a den dɔ bɛ kuma la hali maa min tɛ amérique ye o se ka dɔn kɛ ne ka jamana la ne bɛ mali kɔnɔ à côté de Assimi Goïta ou si je suis à la place de Assimi Goïta donc tɛ maa si kana ne wele k'i bɛ ne la retardé kana ne wele k'i bɛ ne la siran ko je dis trop la vérité ne ma tiɲɛ fɔ n bɛ mun de fɔ des bandits qui sont en train de détruire le monde veulent détruire mon pays a bɛ fɛ ne ka mun de fɔ fugardenya kan fɔlɔ mɔgɔ de la maa si kana fugardenya kan fɔ ne ye ne y'a fɔ ɲɛna n ko ne ni fugardenya tɛ baro kɛ donc je continue il fallait que n ko bɔn d'ici là dɔ b'a fɔ ko Dante k'i bɛ ka nin fɔ mun de la ne tɛ nin fɔ mun na ne tɛ nin fɔ mun na en 2010 en Côte d'Ivoire qui a détruit la Côte d'Ivoire c'est pas l'Occident qui a détruit la Côte d'Ivoire c'est pas l'Europe qui a détruit la Côte d'Ivoire c'est pas la France qui a détruit la Côte d'Ivoire la France reporte à qui la France reporte aux États-Unis donnez à Abidjanti en 2010 France ne m'a Abidjanti c'est pas l'OTAN qui a détruit la Côte d'Ivoire l'OTAN reporte à qui l'OTAN est reporté joint l'OTAN a patron est joint c'est pas les États-Unis donc abaw donné ma todu me ko ne ka makunga jamana kɛlɛ kan n'o de fɔ ɲɛna ngo ala ka mali jɔbaga na an bɛ ala deli ala ka kɛ Assimi Goïta ye mais ni Assimi Goïta tɛ a bɛ se ka mun k'a ko kɛ mais jamana jɔbaga bɛ na américains bɛ molobala min na an ka jamana kɔnɔna la u y'a ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw de ɲɛ la que cela soit très clair ma si fa tɛ ala ye que cela soit très clair n'o de fɔ ɲɛna ngo don min na n'a ye Chine président ye ka tɔgɔma a ɲɛkili kan ne bɛ n dabɔ mali ko la don min na n'a ye Russie président a bɛ ka tɔgɔma a nɛn kan ne bɛ n dabɔ jamana jɔko la don min na n'a ye Paul Kagame a bɛ ka tɔgɔma a disi sanfɛ ne bɛ n dabɔ mali kurako la donc n'an m'o saba ye dɔrɔn il faut pas k'an ka ɲɔgɔn nɛgɛn i ye faamu mɔgɔw tɛ kelen ye bɛɛ b'i dakan bolo nin ne dakan nin moi mon pays va être construit moi j'ai été très clair avec tout le monde ne tɛ kulonkɛla yan mali bɛ jɔ jagoya inshallah an bɛ b'o la dɔw fɔ ko Dante ko mais ko ouais c'est vrai ne kuma la nin cogo la donc an ka b'o la Libye Benghazi jɔn de Libye ci jɔn de Benghazi ci c'est pas les États-Unis c'est pas l'Europe donc e bɛ se k'i jɔ ne ma cogo jumɛn mɔgɔw bɛ k'an ka jamana cili ko kuma fɔ ne bɛ bɔ k'o kuma fɔ au lieu k'i ka encourager au lieu k'i ka tugu n kɔ au lieu k'i ka dɔn k'a fɔ ko sagakunu ye tiɲɛ i t'o fɔ dɛ ko moi je dis trop la vérité ko il faut n ye dɔ de fɔ ko ci ma n y'a tigi jaabi n k'a ma n ko merci parce que ne feedback di ne ma ne bi merci mais a bɛ n tɔɔrɔ quoi parce que ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko adamaden ye sakalaji de l'être est mɔgɔninfin y'a kunkolo de ye quoi i b'a dɔn ni mɔgɔ k'i ma k'i tɛ se o n'a ka fɔ ma k'i bɛ se a fila bɛɛ kelen il faut jamais vous amuser avec votre psychologie i kana sɔn maa si ka kulonkɛ i ka psyche la n'i bɛ groupe la e bɛ k'a fɔ k'i bɛ fɛ ka fɛn dɔ kɛ groupe la denw bɛ ka f'i ɲɛna k'i tɛ se i bɔ a gɛrɛ na taa gɛrɛ wɛrɛ la c'est pas des amusements n b'a dɔn u b'a fɔ avec des bons cœurs mais ne ka monde na ne bɛ vie monde min kɔnɔna la ce n'est pas du bienvenu i ye faamu donc je dis ça entre parenthèses pour que mɔgɔ minnu bɛ n fɛ mɔgɔ minnu bɛ ka n supporter u ka dɔn k'a fɔ ko ne y'u faamuya mais ne tɛ vie siran kɔnɔna la i ye faamu an ka jamana jɔbaliya ye siran de ye moi j'ai été très clair avec vous tous ne y'a fɔ ɲɛna n ko jamana belebeleba tɛ yen jamanaden belebeleba de bɛ yen jamana belebeleba tɛ yen jamanaden ɲumanw de bɛ yen aw bɛ fɛ ka o bo de kɔnɔ k'a bɛ taga aw bɛ taa seli aw ka karamɔgɔw kan cogo min na ne t'o mɔni na i ye faamu ne ye mun fɔ aw ye tout revient à l'être humain ala ye diɲɛ dan k'a ta k'a kalifa hadamaden na a ka ala kɔnɔna la ka diɲɛ dan ka fɛn bila ji jukɔrɔ jira fɛn ka kɛ ni hadamaden ka baganw dan ka tila k'a bɛɛ tigɛ ta ka di hadamaden ma ka satanɛ da ni tasuma ye ka hadamaden wusa n'a ye hadamaden kelen bɛ tila k'i sigi tuguni k'a bɛ siran si wɛrɛ ɲɛ e bɛ siran jamana wɛrɛ ɲɛ mun de la olu ka jamana kun bɛ jamana wɛrɛ de bolo u ye siran de b'u dusukun na k'u ka jamana jɔ donc il faut qu'on soit très clair entre l'un à l'autre donc vous avez vu maintenant je suis passionnant aye sisan passion de bɛ ne la n ka jamana ko la aye sisan moi je ne vis pas dans le monde des excuses bon ne dɔ b'a fɔ ko Dante ok o kun ye Côte d'Ivoire ye o kun ye Libye ye o kun ye Benghazi ye ok an ka bɔ yen an ka taa Syrie jɔn ye Syrie ci ne bɛ ka fɔ mɔgɔ minnu bɛna taa n ka jamana attaquer mɔgɔ minnu bɔra ka n ka jamana kɔrɔmatigɛ maa minnu bɔra k'a fɔ ko marifa bɛ don n ka jamana kɔnɔ o mɔgɔ kelen de ma taa n ka jamana ci olu de ma taa Syrie ci c'est pas les États-Unis et les Europes qui ont détruit Syrie o ma k'aw sigilen ɲɛna de donc ne bɛ se ka n makun n ka jamana ko kan ou b'a fɛ an ka jamana fana ka ci de donc o tɛ kɛ ne sigilen ɲɛna fo n su an ka bɔ yen an ka da don Turki la jɔn de ye kɛlɛ wuli Turki télévise échange capital
télévis capital télévis pour capital là capital qui comment tout Jérusalem. C'est pas l'Amérique qui a fait ça. Amérique qui n'est pas télévis pour capital là et chez les juifs Jérusalem qui est capitale de gré ou de force. Donc avec fato normalement digne mais ko ka bamako capital là kiral qui est capitale avec ko nous de balban. Donc il faut qu'on revienne sur la terre. Nous refondons ala tidinga kuma mo chiffre. Non mon on a clara arabana là parce que arabana de karaubay arabana atina fi dunya asana wa fil akhirati asana wa kina zabanar ne bena challenger. Avec la ka fatia mitano kla arabana là me fa ka fatia wala fa ka fatia kan aba fo alama Allahumma inni azuluka ilman nafiyan wa rizqan tayyiban wa amalan wa mutakabbalan abo monyela o kore muye ko ala ne son aklila ala son aklila akli meduna dima on yomal kiyama il faut ka ko fraka do ko akana da arabana mare abala deli akli fana la ala aka akli dima akli meduna dima on yomal kiyama namo fraka do ko ndron anga jamana tijo parce que ni ala e duna dima ama akli dima furidu ni ala e duna dima ama akli dima furidu ni ala e duna dima nama akli dima fufula ki fu bo fu safu beka usani iba ala deli akli fala mais akli me duna dima on yomal kiyama yifam donc ni na no la justice abina ka fo ku ye sirichi ou ye kele uri terki kata terki président boy besikle yana devant vous tous Hillary Clinton jamana donne bora ka terki président ortogon kala sigi jago akute se ka boy o kele usigle yana donc akana ka kono comme robe kunungulu kan fore la tante machi bro ka kula kan fo angagla ka foye Donald Trump ki président américain atara katara télévision bo capitale la kata Jérusalem ge capitale jago ya besikle yana o kele yana Guinée Bissau ou tera kele wule besikle yana Irak kata Irak chi en 1996 Afghanistan. Donc à un moment donné il faut qu'on ait un bouillant il faut on a jamana ko mina ni sebe Fatim Moshila machite nalumaye nous nous réalité ou dit il m'a goûté qu'à dans la bara qu'à dan nous nous ne chatana ou dit jamana min kono mami mi tuyerema ka boni repori ko Mali jamana bay Mali c'est un pays ethnique et c'est awo krodo le Mali est l'un des pays de l'ethnicité du monde au kroy muni Mali de jamana je kono maninga bay bobo bay soso bay mianga bay et fla bay Kado Bey, Bozo Bey, Somono Bey, hein, Mianga Bey, Siasou Bey Mali kono. Koroworo Bey, Yefom. Maraka Bey, le Mali est ethnique. O jamana kono, Momulubutu erema, Kafo, ko ethnique dobe kafra. Jamana mi rebe ethnique, Mali de jamana ethnique bebe funu roma. Mo mese ka tu erema kafo, ko jamana dendo bora jamana dendo la ko ota ko fra. Il veut malin deno ko le fils de Alpha Omar Konaré a tarisi France télé la ko alors qu'il a fafleni à la place de Assimi Goïta a fabita sakasola benala makrati parce que ne fo onyana on m'a cité Mali sans fait nya fo onyana ngo y a pas un gros pays y a que des grands hommes mulbala de beka jamana nchi wa jamana mbejo inshallah donc cela dit en kamo mo orima ulu de l'OTAN est contrôlé par les États-Unis c'est la vérité. Donc, nous avons jamana no femme kerenga jamana fait. Un keleke Amérique tantoy. Ama keleke Amérique tantoy. C'est ça la vérité. Ama keleke wala so kantoy. Kele drone ba to bantoy. Yefam. Parce que maman ite joka jamana no fait. Américain mi ka jamana mi la. Ama direka korbo. Dis-moi le nom de tes amis, je vais prédicter votre futur. Aye jamana do foyer. Jamana ma keleke ka jamana no fait kuma jamana chi. Dobi joku danti ko to mais et ala na fa bula sa bom nikel bulo ou te alaye. Ils ne sont pas Dieu. Ils ne sont pas demi-dieu. Ils ne seront jamais Dieu. Que cela soit la vérité. Que cela soit très clair. Ok. En 2019, coup en Soudan. On m'a couru en Soudan en 2019. On m'a couru en Soudan. But America, this lady was there. Couru en Soudan. John le Soudan donc. Aka ambassadeur kunta mi frère yala yala la ni Mali kono ni tan. Yefom. Ngale le kume Soudan donc. Aka ambassadeur ko mi flele dugu chilain ngale kuma Soudan do ni do e do kan soso aka ambassadeur kunta mi flele jamana ko nala na be kati I golobula nga almamuna ngale kuma Soudan ado ole na ma fonyena woni mo ayre la chie klingi ga dala anya benina ni musoyin Soudan be ti domina elle était présente yefom
Elle était présente. Donc, mettons comment de faire, mais c'est une comment quand. Nous, Allah te dit comment mon chiffre. Allah ne va jamais descendre ici pour communiquer à quelqu'un. Ou te kebi, ou te keshini. Ou te tien. Ni nous sommes fait Mali kono. A tra doudou là, a betira. Aya seben. Il faut écrire ça. Nous sommes fait ni. A tra doudou là, a doudou betira. Ni nous sommes fait Soudan en 2019. Soudan fait ni bi. Parti clé Amérique taille. Parti clé riche la taille. Donc, à Kanaka kono. Que les Américains ont fait Santa jouer, que c'est de l'amusement. Ce n'est pas de l'amusement, ce ne sera jamais de l'amusement. Ils vont amener l'Amérique dominante. Al ni musokoroba ku ijo arana awnye ankuma fom Américains kulomene lawo ibe musokoroba di Amérique ya bereba bulo be ni nga boka bi ibe ku ala jonga taka boro mine parce que on a monaka nya ana damnendu ibe don kibita boro mine la quoi ibe ku ibe munga mali musokoroba la wa fiona ko bongoro ibe faka foko ne korole do Américains te so manu te clé. Donc, nous testons fouiller ni saate. Nous avons la cour sato do, nous la cour tolu, nous avons autour de bois. Te fouille donc. Au drone nous avons langagé. Au bout langagé clé les familles. Ah, nous avons frappé en Amérique, en Mansia buto de main. Nous avons frappé une côte de côte, nous avons frappé bi. Ko bia dain civil war. Nous avons l'Amérique. Avant qu'on ait frappé un tour et un signe temps. Vous croyez que l'Amérique est vraiment frappé un dougo, vraiment dougo rakaba, un éco de couillé, bon vraiment c'est bon maintenant, j'ai un taille de angoutou. C'est pas comme ça s'est passé. Américains claquent un bécoué. Oui, frappé, il y a frappé un ballon, il y a bécoué. Au coffre, couteau toy. Frappé ne coco, ok, ko bikonia. Amérique kobe bambi, américain fera bika bampéo. Anga la geni fali, avant on va faire tomina. Anga la yena frère c'est qu'a tenu. Moi quel ne ouye frappé bouya. C'est là ils ont respecté les Noirs des États-Unis. Donc, il faut qu'il y ait et confusion. Il faut revenir à 1 plus 1 est égal à 2. Ça, c'est la réalité. Au Djamana, il y a forcé en commun à Kani Passaboroy. Il faut attaquer Biatna marché chini. Parce que nous tous savons qu'ils sont ambitieux de nos ressources. Et on ne va pas tolérer. En tant que Djamana, donc, nous sommes flânés Mali kono. Depuis un an Mali là, avec un mangangouli. Depuis, à Sigra, il n'y a que 2 semaines ou 4 semaines. Mais en Yawara, elle est partout. Parce que Malien Denko, Kaka Seli Toboudeka. Malien Denko, Kofaka Seli Wardeka. Avec Fambe, elle n'est pas nos amis. N'entéré Kundo, Américain, il y a allégation, mais quand on a Malion, moi je suis un Américain naturalisé. Ne devient Américain douné 100%. Mais n'a mou fa Amérique qui be balmayani sifoya do kateme dien beka. Américain ba do mami bi feito janfa. Do ba ko dante ko tout me. E ala ngo abe fede ga nsiga nga wajulu leke nete wajulu kelaye. Oron na Macron kelenga boka Amérique do ya talen Chine. Américain yo mun fama. Américain ma fo Macron ma ko iba on trahi. Ko on ye mun ke e ba on saratani. Eta on teride e be ni fo on ma. O ma ka usile yana. Donc ni Amérique ya on teride. O be ka manaka fo ma pour ko ba fo on. Donc il faut qu'ils décident. Ils sont notre amis ou nous ne sommes pas amis. Et s'ils ne sont pas nos amis, ils doivent quitter notre pays. Wanga Djamana dignitaire si tout rencontré. Donc parce qu'on connaît l'histoire du Soudan. Et la dame qui est là au Mali aujourd'hui là. Nous sommes flânés Mali la bi. Allez de Terra Soudan. 14 Soudan tira. Il faut aller regarder vos archives. Il faut. Nous sommes galontés. Le temps ne ment à personne. Donc on me là. Place Maïden en Ukraine en 2014. 2014, nous sommes en Ukraine. Nous sommes en Ukraine quand on a fait coup d'état à Ukraine pour mettre Zelensky au pouvoir. Elle était présente. Elle est l'un des meilleurs éléments des États-Unis. Elle est l'un des meilleurs éléments des États-Unis. Parce que moi, je suis un homme d'affaires. Dans l'homme des affaires, moi, je fais une relation qui est, si tu es fort, je vais me faire un candidé. Nga don akmana président fait bon ngala ne mo fanyana ne ma fanyana kana san akana sané il faut pas payer ça parce qu'il y a avec affaire que on y va la savoir que jamana ngami anani santé il y a délégation qui se fait pour contre notre pays aya bolenga défamé non elle a supporté d'ailleurs le cas donc il faut prendre les gens par leurs valeurs donc me faire une fanyana anga jamana menekanya c'est très important Malion
Et donc Tamba Tembolo, malheureusement, mais le temps n'est pas replaçable. Donc c'est très très important. Mais maintenant, pour que Kidal, action de la France et les USA pour être très clair. Kidal ni Américain mouké. Pour que Jamana Kidal chi au cas où Basquena. Au Madoum Osila. Pour que Kadonga Foko nous nous sommes Yanninga Bonga Biborula. Mina Mouira Aula. Parce que je suis coffre. Mais maintenant, Feno ira Aula droit à Kadonga Fo. Animaux nous là. Donc, Anga Jamana Menan Boulou Fly. Anga Nafu Bonga Jamana Konala. Anga Jamana Tanamboulou Fly. Aïe Nadie. Est un allié naturel et un partenaire naturel. Je ne veux pas que l'on recrée les conditions de la guerre froide qui a fait tant de mal sur le territoire du continent européen. La Russie est grande comme 46 fois la France, à 2 fois la superficie des États-Unis d'Amérique, à 150 millions d'habitants. Dans l'histoire de l'humanité, jamais. Donc, il faut ancrer ça dans votre tête. Je vais répéter encore, parce que c'est à ma main. Les conditions de la guerre froide qui a fait tant de mal sur le territoire du continent européen. La Russie est grande comme 46 fois la France, à 2 fois la superficie des États-Unis d'Amérique, à 150 millions d'habitants. Dans l'histoire de l'humanité, jamais un pays qui n'avait pas la population pour occuper son territoire n'a été envahi le territoire d'un côté. Expliquer que la Russie... Donc, ani numéro de Mignona. Ani souvent le Bekelela. Aïe femme. Il s'est la boni européen, chien binani ani woro. Il s'est la boni français, chien binani ani woro. Et voilà la France qui veut mettre un embargo sur la Russie. Il s'est la boni américain, chien fla. Voilà les pays qui veulent envahir la Russie. Des millions et des millions d'habitants. Dans l'histoire de l'humanité, Mama Seka Diamana a gagné quand il tourne une statistique là. Il parle là, il est dedans. Donc, Aboloko, guerre d'abord le Russie là de comment? Vous croyez que cette guerre est faite pour la Russie? Au-delà aujourd'hui, moi je suis tellement fier de la jeunesse malienne. Parce que n'est pas donc, on est bien la Diamana Indjo. Ça, j'ai pas de doute. Ça, j'ai pas de doute. On est bien à Jamana. Nous avons un mec Seroublin faux. Seroublin, Serou Keita, l'ancien footballeur malien, avec un baramge Mali Kono. Mali, je ne suis pas fier de là. Je suis très fier de Seroublin. Le gouvernement malien doit accompagner Serou. Et je sais qu'ils sont en train de le faire. Nous avons un président faux, Assimi Goïta. Atara Dravela, Kounou, Katamuru Keita et Mousso et Kadoufo. Je respecte Assimi Goïta. C'est un frère. Assimi n'était pas président de l'ONU. Assimi n'est pas Balmadi. Moi, j'aime Assimi Goïta. Je suis un malien de son nom. Je suis un bi. Je suis un malikoura. Bi ne malikoura yala. Quand moi, je vois ben le cerveau avec tous les mouvements. Ben le cerveau, couramment, ensemble sauvons le Mali et tout autre. Bi ne malikoura yala. Moi, je n'ai jamais crié à mon pays qu'aujourd'hui, à Benaranakrati. Parce que ne b'a dɔn on bɛ se ka ci cogo kelen pe de la o y'an senkɔrɔ de ye o y'an senkɔrɔla ye force ka se anw na anw ɲɛ b'a la Burkina Faso anw ɲɛ bɛ ka ala terroristes bɛ ka mun kɛ Burkina u bɛ ka taa misiw de faga c'est pas des humains u bɛ ka taa misiw de faga Burkina e ni ala cɛ an bɛ se ka ninnu faga mɔgɔ minnu bɛ taa misi faga ka taa marifa ci misi la c'est des drogués drogutalaw de don u bɛ drogue de d'u ma mɔgɔw tɛ yɛrɛ donc mais ne b'a dɔn la jeunesse malienne va construire le pays. Ni est sérieux, kataka naflota, kataka ni suga ke Mali konna la. Donc ni nga courage de anga gouvernement, ni nga courage di Maliki Diaouma, ni nga courage di Bema. Ne bena mun fo anga surasi nunu yena oni sogal nunu. Ayo dija aka bara créer jamana kono à tout coup. C'est pas impossible. Il faut amener les génies des Maliens et vous montrer leurs propositions de travail. Et maintenant vous allez garantir leur contrat et on va déclencher l'argent dans le monde entier. Parce que mais c'est très très important à bara créer. Donc bara créer tout comme ça doit être intentionnel.
Quand les gens vous montrent leurs propos, il faut les signer. Comme ça, on va déclencher, on va baraka jamana kono. Mais nako kabe malikoro ke parce que barakere balate dore dore te ka barake. C'est ça la vérité. Dore te ka barake. Ni doko kabe wor mine, doko kabe ta barani do dale, ko ka wor dama tabal du koro. Jamana te jote ne. Bon, na duma jamana jok, na ma barakere dron et mo na dimi. Quand on ne crée pas l'emploi, mo se ka balo. Donc on a ko. Donc à ma constitution me passer chinimalien dum ay bo il faut qu'on clou. Ali limoro on a assez qu'on a là limoro. Ali limoro amanga ay assez qu'on a là. Ne baro Mali bébé bo inchallah. Mais il faut pas que on a une en tête au cain. Mais on a barakéré farambulu là. On a barakéré intentionnellement. Assimi Goïta ne créé à votre place. Ne Assimi ni me faire barakéré malade. Ne Assimi RDB. C'est-à-dire quand ça vient de création de l'emploi au Mali, moi je vais couper tous les loupeaux. Ne me loupeau be là. Loupeau est mouné. Il était ministre territorial bara. Il était ministre de gouvernement. Il était gouverneur là. Il était aussi là. Quand quelqu'un peut créer plus de 10 travail, 10 boulots, ça n'y est pas que t'as droit qu'à mon tanka. Ne Assimi Goïta be il reçoit jamana kona là. Il y a proposition Kennedy. Parce que c'est aussi important. Il faut qu'on soit intentionnel. Parce que il faut enlever tout le monde dedans. Et qui a la capacité de créer 10 boulots. Comme autant t'as droit là. Parce que tu peux créer un boulot qui peut embaucher 10 personnes. Et Assimi Goïta, il va faire audience tani to normalement de nous trop parce que do nega bureau qu'on est il veut tendre ma trop mina. Il veut tendre Mali homme d'affaires ou trop là. Quand quelqu'un peut créer un boulot de 10 personnes, moi à ta place, je vais m'asseoir avec cette personne. Et ils vont faire leur pitch à moi. Il n'y a pas à signer. Il faut couper les intermédiaires pour que ça créer. Chaque mois, il y a des gens qui ont créé. Il y a des gens qui créé. Et bien, c'est ça. La projection a changé. Donc, ça, c'est des choses qu'on doit le faire. On n'a pas de choix de le faire. Nous avons fait un malin de ma sitna jamana injona onte ma sitna jamana injona onte ne munye bi kamali force de changement be ne ma mo sie ale munu kume kuja u be na bi ye fam kunu do kunte mais abe ko me aram ibaro mo ni fi ni ala bi fait abe kuma y fait ye fam nyabala bi e bou mabel be kenekan bebe kenekan je suis très fier de bou mabel. Il faut que on sorte dans la résistance malendem senu alhamdulillah ne yalala. Vraiment, Allah est un son, alhamdoulilah, demsenya la. Lebna mou faonyana. Mali kacha auma. Ni wortiya de kadiye, ni barake Mali kono, Mali kacha auma. Ni barakere de kadiye, Mali kacha auma. Ni politique de kadiye, Mali ka bo auma. Il y a assez pour tout le monde. Il y a assez pour tout le monde. On a la manque de vision, et la manque de clarité, et la manque de décision. Ne bora sanga mou fo présent yana. Qu'est-ce qui l'empêche de le faire? L'Assimi ne doit pas créer de l'intermédiaire pour que quelqu'un qui veut créer plus de 10 emplois. Ni me fait que baratan créer. On est présent quand il s'y a erina parce que c'est urgent. C'est urgent. Et si c'est urgent, c'est l'affaire du président de la République.